pour que ça s'arrête. An y'a laɲini y'a ta fo nin ko nin ka ban bari a bɛ mɛn cogo min a bɛ sanga bɔ an fɛ o cogo la fana o la dun fo an k'an fangaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɛlɛ nin kɛ olu bɛ kɛ sababu ye maa mun kɔnna ɲa o bɛ la ɲasuma na an bɛna kɛlɛ kɛ k'o ta juru sara ka na ni basigi ye an ka jamana kɔnɔ min ka ɲi ka kɛ tuguni o y'a ye an b'an ka janto an ka firiya musow ra ale ni kɛlɛ ni falatɔden mu bɔ an ka jamana na. Ils ont aussi besoin de savoir ce qui se passe derrière. Roseline Tawdende Sawadogo ye finitigi Philippe Sawadogo ka firiya muso ye ale m'a ka nusɔndiya dogo an na. Vraiment, cette visite du chef de l'État. Jamana kuntigi ka nani ne fɛ a ye ne dabali ban. Il ne savait pas que moi, ne tun b'a dɔn ko ne tendama jamana ni bɛɛ ka masakɛ ale bɛ se k'a sen fa ka se ne fɛ ka na ka foli lase ne ma. Tiɲɛ tiɲɛ na ne dabali banna walayi n dabali banna a ɲɛsin kɛlɛkɛdenw ma ne bɛ ala daari a ka kunkɔrɔta dɔw ma ni k'o bilasira. Pour que Dieu les accompagne, les assiste dans leur service de reconquête du territoire national. Nin tama ni sekɔrɔ Capitaine Ibrahim Traoré y'a yira ko cikɛda dɔw bɛna yɛlɛ min bɛna se k'a to o bɛ firiya muso ninnu dɛmɛ u ka se ka baara dɔw kɛ ani ko fɛɛrɛw bɛɛ bɛna se ka bila sen kan yaasa ka se ka nin firiyaden ninnu ka kalanw sara. Nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Dɔgɔkun laban wagati ninnu na a yirala k'a fɔ ko Ghana minisiri musoman dɔ ye walanbila kɛ ka sababu kɛ ko sɛgɛsɛgɛli dɔ kɔfɛ a ka sɔkɔnɔ baarakɛlaw kan minnu ye dolari nafolo a ka ca ni dolari nafolo miliyɔn 1 o suɲɛ a ka so kɔnɔna la. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Ministri min sigilen don sanuyako ani jiko kunna Cecilia Ebana Daba n'a tun ye baara bila kunɲɔgɔn tɛmɛlen minɛna ka sabu kɛ k'a tɔgɔ yelen don yuruguyurugu ko dɔ la min bɛ tali kɛ nafolo caman kun kan wari min ni a suɲɛna a ka denbaya la ni kunnafoni ninnu dira kiriko ɲɛmɔgɔ fɛ bin tɛnɛn sɔgɔma n'o ye procureur général ye Kisi Agebeng. Madame Daba kɔni ma sɔn ka jɔ ni jalakilikan ninnu fosi kɔrɔ a koɲɛ kɛra sababu ye ka ŋunuŋunu ni fitinɛ wuli ka jɔ fanga sɛnɛmatɔnw ka fanfɛ u kɛlen kɔfɛ k'u yɛrɛ ɲininka ko cogo di mɔgɔ min ni o sigilen don jamana ka baaraw kunna n'o ye minisiri ye ni nafolobamugu sugu bɛ se ka ye u ka so kɔnɔ a ka denbaya la sɛgɛsɛgɛli bataki dɔ labɔra bataki min kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko nin minisiri kofɔlen ka sokɔnɔ baarakɛden 2 ye nafolobamugu suɲɛ salon ko a yɛrɛ siso kɔnɔ min wari kasabi bɛ taa jɔ dolari wari miliyɔn 1 na n'o bɛ bɛn euro wari miliyɔn 300,000 ma Ghana jamana wari la wari min n'a yirala k'a fɔ k'a yera a siso kɔnɔ a ka denbaya la bataki dɔ labilala sibiridon bataki min kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko Madame Daba ye a ka baara bila walan tun sɛmɛ bataki min kɔnɔ kɔni a ma sɔn ko ka jɔ jalaki sikɔrɔ min taara ka ɲɛsin a ma ka kɛɲɛ ni faso ka nafolo yuruguyurugu ye min labanna fɛnɛ ka suɲɛ a ka so kɔnɔ ni nafolo minnu ni a kunnafoniw labilalen filɛ nin ye jate tɛ kɛɲɛ ni jatibɔlenw ye ne ni furukɛ an ye min kunnafoniw tun ladi finitigiw ma n'o ye polisiw ye n hakili sɔnnen don a ma k'a fɔ ko nin koɲɛ kɔni tariku ka gɛlɛn ka ɲɛsin mɔgɔ ma min bɛ ne yɛrɛ ka mara kɔnɔ a ye min fara kan o kosɔn n bɛna baara bila ka d'a kan n t'a fɛ nin waleya in ka ta ka ɲɛsin ni taabolo wɛrɛw ye min bɛna se ka gɛlɛya wɛrɛ lase ka ɲɛsin jamana fanga yɛrɛ ma walima u ka baaraw ma ni gɛlɛya ninnu binna ka bɛn waati ma tuma min na Ghana jamana binnen don nafoloko gɛlɛya kɔnɔ kabiri san 10 ani kɔ n'o kɛra sababu ye k'u ka jamana fanga bila ka juru ɲini duniya warisoba FMI fɛ min nafolo kasabi taara jɔ fo dolari wari miliyari 3 ɲɔgɔn na. Tunisikaw fɛ yen nɔ sanfɛcɛlu hukumu kɔnɔna la n'a bɛ wele ko afro basket ayiwa yirala k'a fɔ ko Mali ka sanfɛcɛlu musomaninw n'u bɛ wele ko U16 olu ye jɔnjɔn sɔrɔ a jɔnjɔnba sɔrɔ ayiwa ka segin n'a ye Mali la ni Egypte ka musomanw olu bɔgɔli ye Kadaye Traoré Saka Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Basketi sanfɛcɛlu bunagun kan farafina
farafina ɲɔgɔndan ba min tɔgɔ Afrobasket musomanu ani cɛmanu ta ko don minnu si ma tɛmɛ san 16 kan n'an ko U16 filles et U16 garçons. Mali musomanu de ye ɲina san 2023 jɔnjɔn ta final kɛnɛ kan ka bɔ Egypte musomanu ɲɛkɔrɔ. Egypte musomanu kuru 56, Mali musomanu kuru 57. Kuru kelen de ye Mali musomanu kisi. A final ɲɔgɔndan tana sibiri tɛmɛnen juillet kalo tile 12 san 2023 Tunisikaw fɛ yen. Afrobasket ɲɔgɔndan ba bɛ sen na yɔrɔ min na ɲina san 2023 jɔnjɔn bɛ Mali jɔnjɔnw dafa seginna kɛnɛ in kan. Mali musomanu de ye Afrobasket jɔnjɔn 7 bɛ sasa ka na n'u ye Mali la. O kɔrɔ ye min ye kabini san 2009 ni ɲɔgɔndan in daminɛna jɔnjɔn 7 minnu tɛmɛna Mali de y'u bɛɛ ta. Mali musomanu ma jamana si ni yɔrɔ don a la an bɛ don min na ko bi. Nisɔndiya don Mali degeli karamɔgɔ Musa Sidibe a n'a ka muso basketitanaw bolo. Musa Sidibe ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase Malidenw ma bɔlɔlɔ sanfɛ. A ma ɲinɛ a ka muso basketitanaw kɔ fo ka taa se degeli karamɔgɔ dɛmɛbaaw ma kɛnɛ in kan. Bɛɛ y'i jeniyɔrɔ fin a ka fɔ la. Fan dɔ fɛ Mali cɛmanu minnu si ma tɛmɛ san 16 kan olu ka kɛnɛ kan olu ma se final la. Halisa an bɛ Tunisie barisabu Afrobasket U16 garçon ɲɔgɔndan fana tun bɛ yen. Mali cɛmanu bina demi-final la Egypte taw ɲɛkɔrɔ. Min ye cɛmanu ka final kɛnɛ ye Egypte bina La Guinée ɲɛkɔrɔ. Egypte kuru 76, La Guinée kuru 84. La Guinée cɛmanu de ye ɲina san 2023 jɔnjɔn ta. Hakilina jiginna Afrobasket U16 filles et garçons. Ɲina san 2023 ta daminɛna juillet kalo tile 13 tɛmɛnen a kun cɛra kunu kari juillet kalo tile 23 Tunisie jamana kan. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Traoré kala seli don. An balimaw ni ne tun ye an ka bi kunnafoniw ye an ye minnu sɔrɔ ka lase o ma an farala ɲɔgɔn kan ka labɛnw kɛ chaque série fɛ a laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlen fɛ aw sɔgɔlen to VOA ka kunnafoni siraw la radio ani télévision fɛ ni tun ye Kɛyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan a k'an bɛn waati wɛrɛ.